An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, aw minnu bɛ ka an filɛ nin wagati in na. Bi Maliactu don kibaru bɛna lase aw ma balimakɛ Aliyu Haseri de fɛ. An b'a yira la k'a fɔ ko Mali kalansow bɛɛ datugulen don bi don in na marisi kalo tile 11. Ayiwa dɔgɔkun kelen kalan kɔfɛ, an b'a yira la k'a fɔ ko duguma kalanso ale ni camancɛ kalanso ni olu ye foroba kalansow ye. Ayiwa olu karamɔgɔw kɔni ye u ka baarabila kɔni da don tuguni. An b'a yira la k'a fɔ ko Zena baarabila bɛna kɛ tile 15 baarabila de ye, min bɛ daminɛ bi don in na fo ka se avril kalo tile 5 la ni ayiwa dɔgɔkun furancɛw kɔni sen tɛ o la. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko o baarabila in kɔni kɔfɛ, ayiwa min ye ekɔlidenw yɛrɛ ka jɛkuluba min bɛ ni a bɛ f'o ma ko AEM, olu fana ye labɔliba de kɛ an ka jamana kɔnɔ min kɛra jamana fantan 4 bɛɛ la. Ayiwa kalansow bɛɛ sen bɛ o la. Ayiwa AEM ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na kɔrɔlen. Ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔ ekɔliden fankelen bɛ kalan kɛ k'a sɔrɔ fan dɔ in kɔni tɛ ka kalan kɛ k'olu tɛ jɛn n'o ye. O de la u kɔni bɛ ka bɔli kɛ walasa bɛɛ ka kɛ bɛɛ kungo ye ɲɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in na. O y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini filanan tɛ dɔwɛrɛ ye. Ayiwa min ye k'a fɔ ko dugukolo dɔw bɛ yen n'olu tun bilala ayiwa ekɔli ka bolo kan, ko a fɔra ko o kɔni dilen bɛ ayiwa maa wɛrɛw ma n'olu bɛ ka yɔrɔ wɛrɛw jɔ o la. Ayiwa k'olu bɛ fɛ o kɔni o ka ban. Wa dugukolo fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ o cogoya la, a bɛɛ ka segin ka na ayiwa kalansow kɔni ka bolo kan. Ayiwa o ye AEM ka laɲini min yɛrɛ ye ayiwa ekɔli karamɔgɔw ka laɲini ye. Ayiwa o bɛ taa fo 10 na hakilina jiginna nka min yɛrɛ bɛ ni ɲɛma sɔrɔ o la o ye 3 ye. Ayiwa o 3 ninnu na kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko bɛ tali kɛ indemnité ni o ye k'a fɔ ko farankan dɔw kɔni ko ka di u ma. Ayiwa n'o bɔra yen laɲini wɛrɛ min bɛ ni ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o la, ayiwa o ye sariya dɔ de ye ni ekɔli mɛtiriw bɛ fɛ ayiwa yɛlɛma ka don o sariya in na. Laɲini sabanan min bɛ yen ni ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu ni jamana ɲɛmaaw ma ɲɛ sɔrɔ o la, o bɛ tali kɛ ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ marabolo ka bolo kan ni a bɛ f'olu ma ko enseignant des collectivités territoriales. Ayiwa ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ yen olu y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ olu ni ayiwa ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ jamana yɛrɛ ka bolo kan olu bɛɛ ka bila ba kelen na. U y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye nɔgɔya min bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ jamana ka bolo kan ale ni minnu bɛ marabolo ka bolo kan olu kɔni bɛɛ ka jate cogoya kelen na cogo min na u bɛɛ bɛ se ka ayiwa nɔgɔya kelenw sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko marisi kalo tile 8 kasara juguba dɔ kɔni kɛra min kɛra sirabankan kasara ye ayiwa Bamakɔ ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Welesebugu fanfɛla la. Ayiwa a yira la k'a fɔ kɔni ko mobilitigi dɔw ni ayiwa su kelen yɛrɛ tun bɛ olu kun ayiwa n'olu tun bɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Buguni ni tun bɛna to o kɔni su don ye ayiwa olu ye kɔni ni car dɔ ni o ye Jara transport ye ayiwa olu kɔni donna ɲɔgɔn na. Ayiwa a yira la k'a fɔ ko o kɔni sen fɛ min ye mobili kɔnɔna mɔgɔ minnu tun bɛ ka taa ayiwa su don na olu mɔgɔ 8 kɔni ni tora nin wale in na. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ mobili in yɛrɛ kɔnɔ o tun ye mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna ye. Ayiwa mɔgɔ 1 kɔni o de joginna nin ko in na. Ayiwa a yira la k'a fɔ yɛrɛ ko maa minnu tun bɛ mobili in kɔnɔ mɔgɔ 3 o tun ye muso ye ayiwa mɔgɔ 6 tɔ ninnu kɔni tun ye cɛw ye. Ayiwa min yɛrɛ ye nin kasara in kɔni min kɛra a kɔni sababu ye o ma dɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na. Ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ to Welesebugu kɛrɛnkɛrɛnnenya Tingele ni ale ye dugu fitinin ye min bɛ Welesebugu ayiwa mara kɔnɔna na. Ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko yen min ye mɔgɔ 126 ni olu bɔra ayiwa camancɛ dugu Mali camancɛ duguw la ni ka na u kalifa don ayiwa nin dugu in na. Ayiwa ninnu y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ sugu bɛɛ bɛ u ka yɔrɔ la o de kɔni kɛra sababu ye olu kɔni bolila ka bɔ u ka dugu la. Olu ka dugu yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Bankasa ale ni Koro ni o bɛ Mopti mara la. Ayiwa kunnafoni minnu sera a ma olu y'a yira k'a fɔ ko kabini waati min na ninnu nana ni o ye février kalo laban ninnu ye ayiwa min ye an ka jamana ka baarakɛyɔrɔ min bɛ ayiwa dɛmɛ koɲɛw ko fɔ ni a bɛ f'o ma ko développement social ale ka lasigiden min bɛ ayiwa nin dugu in na ale ɲɛmaa kɔni wulila ka taa se ayiwa nin ma kɔfilen ninnu na ka se ka dɛmɛ don ye. Ayiwa o ka dɛmɛ ninnu kɔnɔna na a yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ ye ayiwa malo ni ayiwa ɲɔ tɔni kelen kelen ayiwa o kɔni nana di u ma. Dɛmɛ ninnu na a yira la k'a fɔ ko dɛmɛw fana b'a la ale ni birifiniw ni a ɲa ɲɔgɔnna wɛrɛw. Ayiwa jatew y'a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ka bɔ u ka dugu la ka na u kalifa don ayiwa Tingele ayiwa o yɛrɛ bɛ taa du 17 ɲɔgɔnna de la. Ayiwa olu yɛrɛ mana na fara tɔ minnu bɛ ayiwa Kulukoro région yɛrɛ bɛɛ la a yira la k'a fɔ ko o bɛ taa fo du 200 ɲɔgɔnna na. Ayiwa ko n'o jate yɛrɛ bɔra o bɛ taa fo maa 1000 ɲɔgɔnna na. Olu kɔni bɛɛ de bɔra ayiwa Mopti dugu ni Mali camancɛ dugu wɛrɛw
wɛrɛw la ka na u kalifa don ayiwa Kulukoro mara la ka da kan ko gɛlɛya kɔni ni o ye kɛlɛ kɔlɔlɔw ye ayiwa ko kɔni talen bɛ ka ɲɛsin u ma. Kunnafoni kuncɛla an b'a yira la k'a fɔ ko logement sociaux ni olu ye so ye minnu bɛ jɔ da ɲɔgɔn na jamana fɛ ni k'a di ayiwa dugudenw ma n'u b'a sara ayiwa kalo kɔnɔ dɔɔni fo ka taa ban ayiwa o ɲɔgɔnna 100 n'o jɔlen bɛ ayiwa Kayi dugu kɔnɔna na kabini san 2013 an b'a yira la k'a fɔ ko hali bi olu kɔni ma di mɔgɔ ma ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin so ninnu kɔni k'a d'a kan a ma di mɔgɔ si ma u kɔni kɛlen bɛ ayiwa kojugu bɛɛ kɛyɔrɔ ye k'a d'a kan mɔgɔ si t'a kɔnɔ ayiwa ko zon kɔni kɛlen don ka taa daw ni fenɛtiriw bɔ a caman na ayiwa min yɛrɛ ye so ninnu ye u tolen bɛ baganw yɛrɛ de bɛ to ka taa ayiwa nɔgɔw ni ayiwa tiɲɛni wɛrɛw kɛ a kɔnɔna na ayiwa yira la k'a fɔ yɛrɛ ko so n'i y'u ta k'a lajɛ ayiwa ko u kɛcogo yɛrɛ bɛ cogoya min na ko kogow dɔw karila ka ban ayiwa ko wo wɛrɛ ni dingɛ wɛrɛw bɛ ka bɔ ayiwa so ninnu fan wɛrɛw la ayiwa ko min yɛrɛ ye a kuru kɔnɔna dɔw ye ayiwa bin wulilen don wa kɛlen bɛ i n'a fɔ ko kungo kɔnɔna ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko nin gɛlɛya nin soko ninnu na kɔni a ma daminɛ sisan ka d'a kan kabini san 2013 ni ayiwa nin so ninnu yɛrɛ jɔli banna pewu ayiwa mɔgɔw ye san 4 de kɔnɔ janni u ka se ka t'u ka sɛbɛn yɛrɛ bila walasa u bɛ se ka so ninnu dɔ kɔni o sɔrɔ an b'a yira la k'a fɔ ko kabini o waati fo sisan kɔni so in a ma di mɔgɔ si ma ayiwa min yɛrɛ ye jamana ka cakɛyɔrɔ min bɛ ayiwa Kayi ni o ka baara bɛnnen bɛ sokow ma ale ɲɛmaa kɔni ye a yira k'a fɔ ko a tɛna mɛn ayiwa ko so ninnu kɔni bɛna tigi sɔrɔ ko k'a d'a kan papiye ninnu ni o ye sɛbɛn minnu bɛ don ka se ka so ninnu sɔrɔ k'u nana Bamakɔ wa ko jateminɛ minnu kan ka kɛ ko kɔni o bɛɛ banna ka ban sisan a tɔ ye dɔrɔn ko a tɔgɔ mɔgɔ minnu kɔni ye so ninnu sɔrɔ olu tɔgɔ kɔni o ka fɔ ayiwa nin ko in kɔni an t'a dɔn a bɛna kɛ cogoya min na ka d'a kan so ninnu kɔni tun bɛ cogoya min na fɔlɔ ayiwa o tɛ ten tuguni nka ni kunnafoni minnu kɔni sɔrɔla nin ko in na an bɛ tila k'o da aw tulo kan ayiwa an balimaw ninnu de tun ye kunnafoni ye k'a lase aw ma bi aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la